production jabarani lajɛbaaw ale ni Amina Vision kanubagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an b'a fɔ ko aw ni ɲankuma k'a yirala k'a fɔ ko nin ye aw ka émission mandi kɛnɛ sigilen ye n'o ye Mifashi Instar ye Mifashi Instar ye jɛmukan ye a bɛ lawaleya aw denmuso aw balimamuso Labati Dunbiya fɛ an bɛ wuli ka se an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma minnu baarala an ka jamana kɔnɔ ari kɔnɔna na bi an wulila ka se belebele dɔ ma ale tɛ mɔgɔ dogolen bilen ari kɔnɔna na n'ale tɔgɔ Fukenji taxibolila kɛnɛman kungɛnɛni ayiwa bi ta tɛna kɛ basi ye k'a na bɛ dɛsɛ ani Fukenji de bɛ ɲɔgɔn bolo bi i n'a fɔ Fukenji yɛrɛ a ka kumakan dɔw bɛ yen nɔ ko madame Kulu ka zon tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye ko Fukenji don bi ta kɔni wari o wari b'a kun an bɛna bɛɛ ɲɛ sɔrɔ bi ne yɛrɛ bɛ taa ni dɔ ye so an b'a fɔ ko Fukenji i ni ɲankuma somɔgɔw don basi t'i la kɔni basi foyi tɛ yen bi Mifa TV jabarani ale ni Amina Vision an wulila ka se yan bi ani bina jɛ ka masala kunkurunin kɛ i ka actualité kan ɲa dɔ tɛna kɛ basi non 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 o tɛ kɛ basi ye tout d'abord je salue tout le monde ni Mifa ni Amina Vision bɛɛ fo an layɛbaga bɛɛ je salue tout le monde c'est votre artiste Fukenji en état civil Kulibali Seydou d'accord Fukenji an b'an ka ɲininkaliw daminɛ an bɛ ɲininkali caman kɛ dɛ o y'aw ka baara ye n'a dɔn donc an b'i ɲininka Fukenji bɛ bɔ dugu jumɛn na an bɛ don min na i ko bi Fukenji sigilen bɛ yɔrɔ jumɛn na Fukenji yala i furulen don wa Fukenji si bɛ taa san joli la bon ne ye en état civil n tɔgɔ yɛrɛ ye Seydou Kulibali voilà les parents viennent de Sikasso mais n sigilen bɛ Bamako Maɲanbugu projet la voilà bon siko in sa an ka panw kunna allez tellement kɛrɛfɛ la non problème t'o la et puis je suis marié je suis en couple je suis marié il y a 4 ans j'ai une petite fille de 3 ans ni mɔdi musoni et Dunbiya nse i yɛrɛ Kulibali d'accord Fukenji e yɛrɛ donna dɔnkilida la cogo di i bɛ dɔnkili genre jumɛnw de fana da comme bɛ to k'a ɲɛfɔ cogo min na sur les différents plateaux c'est-à-dire c'est une histoire qui vient de nulle part ou de loin a bɛ se ka k'a fila bɛɛ parce que ne to balontan de la ka karamɔgɔ gulon ka micro ta direct mais karamɔgɔ a maralen bɛ yan non o tɛ yen bilen trace foyi tɛ yen au fait musique kɔni filɛ c'est une ambition une forte ambition kabini ne ka dɔn bi tɛ quoi bi tɛ parce que a daminɛna l'interprétation ye wala musique ça j'interprétais bien bon l'idée m'est venue en tête une fois lors d'un séjour à Sikasso pourquoi pas ne yɛrɛ ta au lieu d'interpréter mun na n yɛrɛ t'a lajɛ ka dɔ sɛbɛn ka dɔ da n yɛrɛ ye voilà et là à mon retour de Sikasso n ye karamɔgɔ de gulon ka balontan ko in dabila ka sɔrɔ ka engagé sisan à 100% à la musique donc ka sɔrɔ ka don dɔnkilida la mais i bɛ dɔnkili genre jumɛn bon je fais du rap ouais, je fais du rap. Non, non, tu fais du rap. Peut-être je le fais à ma façon, peut-être traditionnel, mélangé à des trucs modernes, un peu de tout. Oui. Bon, on a genre killing John John parce que moi là, quand on parle du rap, c'est vague. Mais pour moi, tellement que c'est particulier. Les autres, ils font du rap, mais moi, je fais de la Fukenji. Parce qu'il y a de la comédie dedans. J'ai des messages à véhiculer dans mon rap, non seulement, mais mon rôle là, il est à Konala. Non, musique nous tient là. Il vient de faire danser. Musique Kadi, Waibai, comment nous me fait qu'on Baby Katumata sera là. Ah ouais, merci pour le compliment. D'accord. Fukenji Kalana. Ouais, si. Ouais, je suis un ressortissant de l'INA, Institut National des Arts, promotion 2002-2006. Après ça, on a décroché d'autres diplômes tels que le baccalauréat, l'école de transit. Bon, voilà, j'ai pu réunir tout ça. Et puis plein d'autres expériences, parce qu'à un passage aussi à la police nationale, SOP, de la promotion 08. Tiens, ni fin de semaine, oui. Aïe, à quoi t'es Kevin? Donc, et tu me donnes une baisse. D'accord. Fukenji be barawara kera fara musique. Oui.
tɛ foyi wɛrɛ kɛ ni musique in tɛ peut-être fo kuma dɔ la an bɛ to ka taa munumunu kungo kɔnɔna la bamanan fana ka sɛnɛ o man ka mɔgɔ dabali ban foro kɔnɔna vie ni fɛn ninnu sinon rien d'autre que la musique ma seule passion ah oui bien sûr n tɛgɛ lajɛ kɛ il faut voir ma mɛ sɛnɛkɛ tɛgɛ tɛ ayi mais sɛnɛkɛtɛgɛ b'i kun dɛ i kan ka sɛnɛ kɛ o ah c'est normal n b'o de f'i ɲɛna ayi dɛ mais n tɛ se un Koulibaly cultivateur o man ka mɔgɔ dabali ban ne ma dɛ i ka sɛnɛkɛ ko in na Maga i k'a lajɛ il faut te ne ɲɛ b'a la o mɔgɔ ɲɛ b'a la de mais o ma maga la et toi tu peux témoin ayi ne kɔni ɲɛ b'a la cogo min na Fugɛnji ma d'a la a tɛ sɛnɛ kɛ ayiwa baasi tɛ d'accord ne ma dɛ i ka sɛnɛkɛ ko in na fiyewu d'accord Fugɛnji komi an ye dɔɔnin kɛ kuma la i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na misigi duman tɛna ka anw si negela ye bi parce que anw bɛ Fugɛnji de fɛ yen madame Kulu ka petini taxibolila kɛnɛman kungɛnɛni ne m'a mɛn taxibolila kɛnɛman kungɛnɛni o yɛrɛ don donc i ka misigi dɔ bɛ yen nɔ misigi in ka di ne ye dɛ ne mana misigi in na ne ko misigi n t'a dɔn n'a waleya kɛra i la ou bien n'a ma k'i la misigi in kɔni quand même a diyara mais a ka di ne ye i k'o dɔn da ne an n'an filɛbagaw ye nin waati in na Sofia ok Dravella Rebelle papa ne ko sufɛ misɛnnin bɛ fini ne ma deli ka Sofia ta ɲɔgɔn ye ma ɲɔgɔn ye den kelen bɛ f'i ko nin ti bi i ni cɛ bɛ ɲɔgɔn na Fugɛnji ale ne ko sufɛ misɛnnin bɛ fini ne ma deli ka Sofia ta ɲɔgɔn ye avant que je te dise bye bye je vais te donner un petit détail ne m'a mɛn Fugɛnji Sofia a la bonni ma a kuma tɛ kɛ Sofia a la bonni ma non a kuma tɛ kɛ ko bi ta misigi duman tɛna ka anw negela ye sa non misigi in diyara dɛ n'est-ce pas mais misigi a b'a fɔ ouais, comme tu l'as si bien dit i y'a fɔ cogo min na ko o tuma je l'ai vécu a kɛra n na de sa ou bien non non i b'a dɔn composition dɔ bɛ yen dɔnkili dɔw bɛ yen i b'a dilan c'est vrai dɔw b'a la qui sont à 20% 20-30% parce que fɛn dɔ bɛ yen il faut le vivre pour que i ka se k'a ɲɛfɔ mais dɔnkili entière in bɛɛ t'o ye dɛ c'est juste une inspiration n ye sigi dɔrɔn en général on dit l'histoire d'un homme c'est l'histoire de tous les hommes voilà Sofia in fɛnɛ ta in bɛ ten dɔɔnin quoi quand tu écris une histoire pour un homme ça ressemble à tous les hommes voilà d'accord o faamuyara donc an bɛ don min na i ko bi yala album de Fugɛnji bolo wa album bɛ yen album yɛrɛ bɛ yen toujours album laban de bɛ yen sisan n'o de ye funufunu sinon j'ai 3 albums album b'i bolo album joli album 3 de bɛ ne bolo awɔ mon premier album fut Polisikɛ Taximan donc dugukolo ko in mɔnɛ kun bɛ ne la dɔwɛrɛ tɛ luwanse ala kana jɔn fara kini ala la jɔ ça c'est mon premier album un extrait luwanse non donc voilà son in diyara dɛ donc il y avait Madame Kulu oh maman pardon ayi an bɛ se Madame Kulu bɛ kɛ kan ka tu vois donc olu bɛɛ ye premier album an balakaw fasa ye justement ouais vous les femmes dédicace à toutes les mamans olu ye ne ka album fɔlɔ extrait ye c'était en 2015 filanan bɔra plutôt 2010 le second album au bɔra 2015 o kun ye Sitanɛ ka Caféji ye donc il y a Bouaka Wotoro et ainsi de suite bon album laban de bɔra sisan n'o de funufunu ça fait une année déjà le 1er avril donc vous pouvez constater l'album funufunu le 1er avril passé ça fait déjà une année un extrait de ni album kura-kura ye wa album kura-kura de ye d'accord voilà bon déjà à la vente la fɔlɔ de sur les réseaux sociaux tu vois les contacts physiques sont rares de nos jours bɛɛ ka teli dɔɔnin quoi avec les plateformes et autres vente ni fɛnw bɛɛ bɛ kɛ o de kan donc du coup le contrat de la distribution o kun y'ani plateforme dɔ n'u b'a wele ko Empire Afrique 10 voilà olu de contrat in an ye distribution contrat signé n'olu de ye olu de ye vente kun fɔlɔ kɛ c'est après que il y a eu pas mal de demandes dɔw ko clé SB avec les CD donc on était obligé ka contact physique k'a la quoi et c'est que le droit d'auteur Mali aussi réclame donc on n'a pas hésité de faire les CD pour les gens qui l'utilisent pour ka mobile kɔnɔna la et ainsi de suite voilà ni bɛ to ka son dumanw lamɛn surtout n'i bɛ voyage sira yɛrɛ fɛ voilà a bɛ sira en tout cas vous ka fara aw layɛbagaw bɛɛ kan ka fara ne kanubagaw bɛɛ kan j'invite tout le monde à écouter ce tout dernier album a tɔgɔ ko funufunu c'est très important c'est un album de 9 titres morceau 9 b'a kɔnɔ awɔ morceau 8 avec un bonus awɔ
Donc an filɛbaga n'a lajɛbagaw hakili lajiginna k'a yira k'a fɔ ye ko ani Mifa TV ale ni Amina Vision de bɛ nin baro sigi in na bi donc halisa an bɛ tɛmɛ n'an ka baro ye Fugenji an y'a ye k'a fɔ i ni groupe dɔw tun bɛ baara la i n'a fɔ FDR yeah FDR Milmoni Penzi ani Airfly ani ne yɛrɛ Fugenji an dun y'a ye fana aw ka musique kɔnɔna na tiɲɛ yɛrɛ la aw kun ka dɔnkili caman bɛ boli an ka jamana ɲɛmɔgɔw kan kosɛbɛ le rap engagé oui c'est vrai mais olu kɔnɔna na j'espère que an ma problème kɔni sɔrɔ. Ouais, bon, le métier là aussi a fait un risque de dos. Tu vois un peu. Déjà, les Maliens ont sollicité tout le monde. Parce que vraiment, on fait un fort de corps tel que les Tatapone et autres qui faisaient du rap engagé. C'est-à-dire il y a eu un relève. Donc, il y a FDR, Milmoni Penzi avec Airfly. Ah, vraiment. Bon, quand tu chantes, qui va à l'encontre de l'autorité, à Manoro, quoi. Tu as tout le temps des petits problèmes. Maintenant, il y a de la couleur de fois. On a un de goût sur là, mais je pense à détailler au quintet parce que Mali on a besoin de la paix et la cohésion. Nous sommes en pleine transition, donc ça ne va pas être une bonne image pour nos autorités qui maintiennent, qui nous j'en profiterai de l'occasion, ce n'est pas un truc politique ni rien de tout, ben il a vision de dos, Malibo là, mais il faut lui blanc la transition, vraiment que Dieu leur facilite. Demain, envers eux, on le fera, parce que le Mali est en Békélé et tout. Si ça ne touche pas votre débat, c'est juste une occasion pour en profiter. D'accord. En tout cas, c'est un folikan fɛn ninnu olu bɛ kɔnɔna na Fugenji bɛ se ka ladilikan jumɛn de sɔrɔ sisan k'a fɔ i n'a fɔ denmisɛnnin minnu bɛ ka wuli aw yɛrɛ kɔ rap in kɔnɔna na e bɛ se ka mun de sɔrɔ ka f'olu ɲɛna ladilikan na parce que i b'a ye caman bɛ taa nini siraw u bɛ taa fɛn caman fɔ minnu hali mansaw tɛ se ka fɛn minnu lamɛn a tant que dɔgɔnin i dɔgɔninw ye a tant que u bɔ aw ka musique la et bɛ se ka ladilikan jumɛn sɔrɔ ka f'u ye. Ouais, bon. Mais ladilikan, apparemment, musique c'est trop vague. Parce que hakilina ko de do, yeta ko de do. Mais mun kon nanga image teta ici, en fait en Mali là, oui, n'a faut y bora ki datu rom. Tu fais du rap, rap pour te délinguer, vagabond to. Mon barade c'est de la musique. Na atatugonya. Na atatugonya. Mais là neni fanenu les injures publiques et autres, autant en image ça nous ressemble pas. Et ma femme, on n'est pas, je sais pas, anti-Philadelphie, ici c'est le Mali. À Keratogotou, il m'a dongli da. Hein? Beaucoup de balles là. Donc, les d'abord habité Dakato, Abilami Kofo. Vraiment, voilà, beaucoup de gars qui ont ce moment même, on rentre avec les femmes. Donc, il y a d'abord donc à faut y kuma buida, fin da, mumesegi inafa, mumesegi ali ko nafa. C'est très important. Les choses comment de faire dem semaine. Chaman de la rakekateme, mais ils se sont rachetés. Il n'a faut albi chamanta mola va nous faire. Parce que tout simplement, kumakan a te koro. C'est vrai. Voilà. Kumakan te koro. Te koro. Il m'a fait togo togo dondo avec Willy ma fait. Ah oui. Tant y avait non on avait Willy ma fait. Ah oui. Ok, Fugenji. Yala Fugenji ni barake ɲɔgɔn tɔw cɛ art kɔnɔna na. Manganti ini mɔgɔ cɛ musique kɔnɔna. Non, pas du tout. Pas du tout. Après, mangan de la tête ni mɔgɔ cɛ mais manganti ni mɔgɔ si tɛ. Ne ni bɛɛ ka di. Bɛɛ. Que tu sois de ma génération ou pas. Fana Bourela. Suma ne ni bɛɛ ka di. Fana Bourela. C'est important, ne ni bɛɛ ka di. La preuve en est que ne ni ka kungo kɛ. I hakili tɛ fɛn fɛn la, ne b'a bɛɛ wele. Et tout le monde répond à l'appel. Donc, ce qui veut dire que ni mɔgɔ cɛ la de ka ɲi nɔ. I y'a faamu. Diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna ne ka diɲɛ tɛ parce que ni bɛ dɔnkili suguya kelen ye ou a bɛ taa non. Quand tu fais de la musique, le musicien bɛɛ artiste bɛɛ ɲɔgɔn teri ni ɲɔgɔn balima ɲɔgɔn falen. Awɔ, a bɛ se ka fun fɔ ɲɔgɔn kɔ ka funufunu mais vous aurez aw bɛ kɛ aw ye famille kelen toujours. C'est vrai. Ah voilà. D'accord, o yɔrɔ faamuyara. Halisa an bɛ tɛmɛ ni n y'o de fɔ dɔnkiliko in dɛ a tɛ k'an negela ye bi o. Donc i b'a lajɛ ka
a kɛ cogo di ka freestyle n'o d'aw ma ou bien a b'a fɔ cogo di a cappella i hakili ka ɲi kojugu tellement que ne ye dɔnkili da ka ca n kunkolo de la trop o de la n'i bɛ fɛ ka ne ka dɔnkili la a ka di ne ye i yɛrɛ mun ka di e yɛrɛ k'o fɔ ne k'o da ou bien i ka téléspectateur i yɛrɛ b'a dɔn u bɛ mun demander ce qui leur plaise mais luwanse bɛ se k'o dɔn n'an ye wa dugukolo ko in mɔnɛ mun bɛ ne la dɔ wɛrɛ tɛ ala kana jɔn faga k'i ni halala jɔ luwanse soni in tɛ bɛrɛ ye kelen don k'anw emmerde wa dutigi ni jamane a ka fari ko siɲɛ bɛrize dutigi wɔɔrɔ furu muso 8 chaque week-end denkura dɔ bɛ wolo jiko ka gɛlɛ i ko sayili kungo worobinɛ kalo ni kalo kɔlɔn kuma tɛ don o dɔ bɛ gogoro luwanse ne ye cɛ gana ye ala kama juru ɲɛ kelen bɛ ko yan'o ka sɔrɔ maɲumatɔ ko don parat ne m'a mɛn fukenji ayi a kuma tɛ kɛ bi ou bien ayi bita in kɔni ça fait ni dɔnkilibaden ninnu bɛɛ dara mais n'a fɔra dɔrɔn ko ka min ta dɔrɔn non baara in a kanu b'i la a kanu b'i la n ka baara bɛɛ bɛnna ale a kanu b'i la parce que n'a fɔra ko ka min da dɔrɔn munumununi t'a la quoi a se k'a kɛ i b'a fɔ ko ayi k'a kun sigilen bɛ n'o de ye ouais le répertoire est toujours là dans la tête mais bon voilà mɔgɔ bɛ confie souvent sur la scène concert là tuma dɔ la tu as chanté beau chanter ce que tu avais programmé i ka jama ye mais i b'a ye hali bi u ma fa et i bɛ se ka plaisir k'u ye encore de 5-10 minutes donc il va falloir que k'u ɲininka musique min ka d'u ye sinon n'i ko ne yɛrɛ ka dɔnkili da ten dɔrɔn a mais n tɔ hakili munumunu na mun ka di ye ne b'a fɔ e k'o de fɔ n k'o da d'accord olu bɛɛ faamuyara Fugenji i komi an bɔra kalama an y'a mɛn quoi ko Fugenji kun donna ten na mais k'a bɔra ten na tuguni wala teniko in ouais bon an b'a fɔ cogo min an maliyɛnw an da ka teli mais an tɛ nkalon tigɛ effectivement c'est vrai ne tun bɛ recrues fɛ j'étais parmi les recrues 2008 SOP voilà sous-officier fɛ voilà bon peut-être j'étais prêt physiquement mais pas moralement explication t'o la quoi bɛɛ b'i dakan de su i kan ka kɛ mun ye voilà bɛɛ b'i dakan su nka ka taa teni ɲini ne yɛrɛ kun ko n k'a ko nɔgɔyara sa n ko ne denkɛ ye teni sɔrɔ n ko donc ne bɛ jamana fan bɛɛ la e kun kana kɛ mais ka tila k'a ye ten ko o kun b'i ni denkɛ bɛ minɛ ah bah oui non y'a ɲɛfɔ i ye cogo min na peut-être ça o ye explication dɔ de ye i y'a a bɛ se ka kɛ détail wɛrɛw bɛ yen mais être un porteur ka kɛ finitigi ye il faut que tu sois prêt moralement non seulement physiquement aussi i y'a ni fila ninnu il faut olu de ka ɲɔgɔn sɔrɔ la pour le faire i n'a fɔ e ye musique kanu cogo min na i pɛrɛnnen don a ko kama et puis au moment où ne bɛ ka taga o ko ninnu na yɛrɛ fɛnɛ presque ne kun ye carrière ni daminɛ n ka carrière solo ni daminɛ duguma dɔɔni bɛɛ kun t'a kalama kosɛbɛ sa mais bon voilà musique kun bɛ avancer la dɔɔni ye ka tɛmɛ policier kan quoi e fɛnɛ y'a jateminɛ dɔrɔn ko ni ne taara yan fɛ o tɛna fɛnkɛba kɛ faut que ne ka taa parce que n kun dɔnna dɔɔni quoi en 08 en 2008 déjà ne kun dɔnna Mali kɔnɔ dɔɔni i y'a a kɛra sababu ye yɛrɛ ala fɛnkɛ kɔnɔna ninnu na les épreuves là durant les épreuves ma lafiya quoi ma lafiya donc o kun ye ko daminɛ voilà n taara ka n ka safunɛminɛ ni fini fɛnw to yen donc e nana k'a minɛ bɛ to yen nɔ koko min ni tɔmɔrɔ ko fɔlɔ in ka sɔrɔ ne bɔra yen puis pap hali sini ni classe in ye ko cɛ bolilen formation de ma non ɲɛsiranya tɛ j'avais d'autres choix fɛn wɛrɛ tun bɛ yen quoi qui était là ayiwa ni ne kun kɛra policier san kun tɛ ne sɔrɔ yan nɔ bi ka nin émission in kɛ o yɔrɔ ye tiɲɛ mais a bɛ se ka kɛ n'i kun kɛra policier ye ne kun bɛ se ka taa o fɛnɛ baara sira fɛ ne kun bɛ taa i fɛ yen nɔ ka taa ɲininkali k'i la o fɛnɛ kun bɛ se ka kɛ ok Fugenji an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ baara kɛra cogo cogo gɛlɛya b'a la wa nɔgɔya yɛrɛ fana b'a la Fugenji ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a ka baara in kɔnɔna na ani ye nɔgɔya minnu sɔrɔ baara in kɔnɔna na bon nɔgɔya sɔrɔla gɛlɛya sɔrɔla ala gɛlɛya dɔn ma bɔ ka dɔw f'i ɲɛna sisan wa a gɛlɛyara n'i y'a mɛn i b'a fɔ k'an kun da ka farin hali yɛrɛ fɛn dɔ n ko gɛlɛyaw de kun b'an bila ala dɔw la gɛtɔmani bɛ taa dɔnkili da n'a fɔra i sara o fɛnɛ sɔrɔtɔ fini samaranin tigɛ nɔfɛ ye par exemple i n'a fɔ an ni Dramane Danbele ta FDR ni Dramane Danbele ta n'i y'a kan na n ka cɛ i ni kara bon n'a ɲɔgɔnna olu tɛ gɛlɛya dɔ ye olu ye gɛlɛya dɔ ye fiɲɛtɔ bɛ dɔnkɛ na sara ye n'i ye dɔnkilidala bila dɔnkilida kɔnɔ na k'i ka wari dɔ fɔ a ye k'i b'o d'a ma n'i ma di i y'a degun i b'a bila gɛlɛya kɔnɔ parce que ale jigi b'o wari kan bien sûr an bɛ dɔnkili bila gɛlɛya de kɔnɔ e ka tila dɔnkilida la k'o ma sɔrɔ
a ye pɛrɛ min kɛ a bɛ sɔn ka fɔ ko a kuma ka ca bon n'a ɲɔgɔnna caman quoi mais a hɛrɛw fɛnɛ bɛ yen a hɛrɛw bɛ yen bon a ka ca a tɛ fɔ parce que ni ala ko ntanya a bɛ sukoro ntanya fɔ o ye tiɲɛ parce que a kɛra cogo o cogo ni gɛlɛya kɛra ni nɔgɔya bɛ kɛ i kan ka fɔ an ma fɛn bɛɛ sɔrɔ musique in na mais an ye caman sɔrɔ dɛ i y'a ye donc alhamdulilayi awɔ an b'a fɔ k'a barika ala ye a barika ala ye a n'an mansaw awɔ a n'an mansaw kosɛbɛ a n'an yɛrɛ parce que fɛn o fɛn n'i b'a kɛ ni duwawu ni barika b'i kɔ fu don i bɛ nɔ bɔ a la ça c'est vrai o ni vraiment mɔgɔ minnu b'an soutenir an tɛ ɲinɛ o fɛnɛ kɔ c'est vrai vraiment n'i y'a mɛn dɔnkilidala lamɛnnikɛla de b'a la o de do c'est ça donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ lamɛnnikɛla de b'a la awɔ c'est ça ok Fugenji ayiwa an ka émission a bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ ma kelen a teliyara dɛ o ma i fɛ an ka taa dɔrɔn wa bon i ko wagati kofɔlen awɔ ok Fugenji dumuni jumɛn yɛrɛ de ka di Fugenji ye kosɛbɛ ne ka dumuni kɔni hali ni tɛ mun hali ni i dimina dɔrɔn ni madamu y'o tobi dɔrɔn bala banna mais ni ne nin fɔ télé la tan fɛngɛ na a kana kɛ mɔgɔ sababu ye dɔw fɛnɛ kan bɛrɛn dɛ ko cɛ kana dusu kasi an ye fɛn a kan bɔ n taabolo kan sinon jɛgɛ wusu naji o de ye ne ka plat préféré yɛrɛ awɔ a kɛnɛkɛnɛni wa a mana k'a sugu sugu a jalen fara kɛnɛkɛnɛ nin kan jɛgɛ naji dɔrɔn ni madamu yɛrɛ k'e ɲɛ kumunen don n'a y'o dilan dɔrɔn o ye baara bannen ye ayiwa an filɛbagaw aw yɛrɛ tulo bɛ nin kuma in na sa dɛ donc ni min bɛ fɛ ka Fugenji invité a fɛ yen i kana gɛlɛya n'i ye jɛgɛ wusu naji in dilan mɔgɔ t'a dɔn n'a bɛ kɛ sɔ de sanfɛ a bɛ n mana kɛ fɛn o fɛn ka m'o di mais dommage que ale sɔrɔ man di restaurant de la i m'a ye dɔrɔn a tɛ o tɛ ne bɛna restaurant dayɛlɛ i kama tabarikala ça c'est une bonne nouvelle ne bɛna restaurant dayɛlɛ i kama baasi tɛ ok dumuni jumɛn de man di Fugenji bon cɛ o yɔrɔnin na kɔni ne bɛ wele ko sɔrɔsi koyi ne b'a bɛɛ dun o tɛ se ka kɛ o a kɛra cogo o cogo dumuni dɔ man di Fugenji dumuni ko la mun ka di i bɛ yala k'o de ɲini quoi mais o kɔrɔ tɛ k'i ni dɔw sɔrɔ i t'a dun ka sɔrɔ ayi mais a kɛra cogo o cogo dɔ bɛ yen nɔ min bon an k'o kɛ to ye n t'o yɛrɛ de fɛ ne b'a dɔn i bɛ n'o yɔrɔnin fɔ n tɛ to kɔni fɛ i y'a faamu ne b'a dɔn i bɛ t'o fɛ o kɛra sababu ye tellement que bɛɛ b'o dɔn na n muso n dɔgɔnin bɛɛ b'o dɔn ne ko cɛ i ka fɛn in tobira dɛ ne b'a fɔ ko jumɛn ko faden to n t'a fɛ n t'o fɛ bi n t'o fɛ sini n t'o dun yɛrɛ faden to non o tɛ n ka ko ye awɔ donc Fugenji sisan nɔ ne tɛna musique wɛrɛ fɔ dɛ parce que komi album kura bɛ yen nɔ i yɛrɛ b'a lajɛ dɔrɔn i ko musique yɛrɛ ko funufunu c'est vrai n yɛrɛ tun ko n tɛ dɔ fɔ nka i bɛ funufunu i t'a lajɛ i ka an lajɛbagaw nisɔndiya n'o ye sa bon funufunu morceau fɔlɔ yɛrɛ ou bien comme était morceau lale bɛɛ y'o lamɛn Ivoiriens ɲuman na c'est olu ka slogan don lale mon lale téléphone quoi parce que ne ye lale mɛn nka ne tun t'a kɔrɔ dɔn a kɔrɔ de ye téléphone ye wa téléphone alelela lela lela alelela lela lela alelela zuke u ye n ka lalela vole galo haramu me popomani fɛ ni lale makala ye lela le voleur est maudit ala ka lale suɲɛna halaki amina lale valeur ma lale valeur tan o bɛɛ ka alo y'i ka lale a batterie yobalen ka E40 o bɛɛ la u b'a vole ne ko kapa shaman i tiɲɛni nɔ ma ye nin ye sɔgɔ fo ne lele n'ale lale taba ko n ka yafa ne sɔnn'o ma a fɔ ko taraba tilaba joba iPhone b'i bolo jigiya b'i la yako kulonkɛ do n'a jigira yafa ma ko modero ayiwa kuma tɛ n ko cɛ in kunkolo man ɲi cɛ in kunkolo man ɲi a ye taa o album kura in lamɛn aw tɛ nimisa cɛ in kunkolo man ɲi a man ɲi koyi bon ne ko ye extrait funufunu extrait dɔ ye lale voilà lale ne ye téléphone nin ye an ka émission selen a kuncɛyɔrɔ ma Fugenji yɛrɛ bɛ se ka duwawu jumɛn de kɛ i n'a fɔ an ka jamana bɛ lahalaya min na sisan nɔ n'a y'o duwawu kɛ k'a se ka n y'o de fɔ n ko mama o bɛ kɛ k'an ka émission kuncɛ k'o da k'an ka émission kuncɛ n'o ye ayiwa baasi tɛ comme n y'a fɔ hali émission kɔnɔna la c'est à dire jamana in bɛ yɔrɔ min na an bɛ wele bila maliyɛn bɛɛ de ma c'est à dire k'i sigilen don Mali kɔnɔ yan dɔrɔn tɛ i mana kɛ fan o fan k'i ye maliyɛn ou malienne on lance l'appel à tout le monde bɛɛ k'i seko kɛ fasoko la y'a faamu seko kɛcogo ka ca mais restons derrière nos autorités an ka faamaw kɔfɛ maliyɛn bɛɛ ka kan kelen fɔ quoi kan kelen fɔ in ne hakili la o y'o dɔ ye y'a ye jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ a dogolen tɛ mɔgɔ si la juste la paix et la cohésion dɔrɔn de bɛ se k'an bɔ nin dingɛ kɔnɔ Mali mais fo maliyɛn yɛrɛ fɔlɔ quoi
o de kuma bɛ ne bolo ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye an ka kan yɛrɛ an ka kan yɛrɛ fɛ an k'an yɛrɛ dɛmɛ voilà ni fɛn yɔrɔ sababu ɲuman min nana voilà justement ni sababu ɲuman min bɛ na voilà o bɛna sɔrɔ o kɛlen don quoi voilà o kun ye n ka kumakan k'a lase a k'o dɔn. ok Mifa TV jabaranin lajɛbagaw ale ni Amina Vision kanubagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ ko nin an ka émission selen a kuncɛyɔrɔ ma nin bɛ dansigi kɛ an ka bi émission na an bɛna Fugɛniji ka mama lamɛn o bɛ kɛ k'an ka kɛnɛ. Oh maman pardon, c'est pour toi cette chanson. Je voulais te dire que tu es ma reine. Imagine un jour sans toi, c'est pas la peine. Bega ya fa de li olo ba berema. Allez. Ni ta obe ki ama la ga hine ola. Jana tige ya unenge ka unjafa. Aute madame kulu de la ga ya fa ne ma. Mama fika donc on est diffé. Denji ki ya olo ba ye. Li ya me Fugɛniji et de kudo. Ah mama no dantila diɲɛ bɛ taa ka segin tɛ segin sara no dantila mama f'i ka dɔn ko ne b'i fɛ. Voilà Fugɛniji. On est ensemble à la prochaine. Merci. Oh, an tɛ ɲinɛ an ka caméraman kɔ. Ah ouais. N'i y'a mɛn anw bɛ bɔ. Monsieur Traoré Caméraman de b'a la. Donc an bɛ foli di an ka camératigi yɛrɛ ma n'o ye Yusuf Muktar Traoré. Traoré. Diba. Merci. Merci Traoré.